Ne tɔgɔ Kajatu Kane Yirimajɔ baara bɛnnen don daga feere ma. Ni n ko daga pot de fleur b'a la, furadaga b'a la, wusulanbɛlɛ b'a la, poterie en général. Ne yɛrɛ fɛ a dɛmɛ a nacogo ɲɛna parce que u ka objectif b'a yira k'a fɔ u ka laɲini b'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ bɛɛ de mɔgɔninfin minnu bɛ degun kɔnɔna na an bɛɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ, an ka se ɲɔgɔn fɛ, bɛɛ ka se k'i yɛrɛ ta i yɛrɛ ye, surtout personnes handicapées. Ne kɛ tɔgɔ ka projet bénéficier a sababu bɔra lojura de la, lojura de sababu y'a se ma ni ye projet bénéficier. Donc ne bɛ projet mɔgɔ ninnu kɔni fo u ka nali la parce que a bɛ kɛ sababu ye a bɛ n ka entreprise yiriwa, fɛn minnu bɛ n jɛ a bɛ fanga don na n bɛ se k'olu sɔrɔ. Ayi, nin ye n dɛmɛ fɔlɔ ye. Ne ka laɲini ye min ye parce que ne bɛ ka n débrouiller de. Ni ne kun sera ka magasin sɔrɔ pour que ka dépôt de stock kɛ, o manque de bɛ ne la kosɛbɛ parce que ni période dɔw bɛ yen nɔ pendant l'hivernage o bɛ kɛ temps mort ye quoi, pour que n bɛ se k'o ɲɛma sigi cogo min na, o de ye ne ka laɲini yɛrɛ fanba ye. Awɔ, weleweleda min bɛ ne fɛ, ne b'a ɲini muso bɛɛ lajɛlen fɛ, en particulier minnu ye an minnu ye muso lojurabagatɔw ye, k'a yir'u la ko lojura tɛ mɔgɔ tiɲɛ. Diɲɛlatigɛ kɔnɔna na ni mɔgɔ y'i yɛrɛ bila dɛmɛ daminɛ cogo min, Ala bɛ sankɔrɔta d'i ma bɔra de kan. An ka n'a bila an kunna ko lojura bɛ se k'an bali k'an ka baara kɛ. Lojura don lojura tɛ o. Diɲɛ selen bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ, yɛrɛboli tile de sera. Donc an yɛrɛ bɛ se ka min k'an ka diɲɛlatigɛ la, anw de kan ka k'an ka diɲɛlatigɛ t'an bolo fila la sisan nɔ. An kan ka k'a yira ko jɔyɔrɔ b'an na min tɛ kɛrɛfɛdɛn ye. Jamana ɲɛmɔgɔ yanni n ka cikan bila u ma, n b'u fo ka da waleya fila kan parce que u y'u sɔnna k'u bolo kɛ sɛbɛnban fila la min bɛ se ka fanga dɔn anw na. U sɔnna o ma, o tɛ se ka k'a bannen ye. Sɛbɛn ninnu an b'u deli de sisan, ani deli dɔrɔn tɛ, an b'a ɲini u fɛ fɛnɛ tugun u ka sɛbɛn nin kɔnɔ kuma minnu b'a kan u k'olu lawaleya, surtout u k'u bolo di pays extérieur étranger minnu fɛnɛ bɛ na n'olu fɛnɛ bɛ lojurabagatɔw dɛmɛ, lojurabagatɔw yɛrɛ fɛnɛ dɔrɔn tɛ, personne exclue minnu fɛnɛ dɛnnen don kɛrɛfɛla la, ni jeunes b'o kɔnɔ, cɛkɔrɔbaw b'a kɔnɔ, couche défavorable n'olu b'olu dɛmɛ, u ko kan ka k'u bolo d'olu ma, baara in bɛ diya olu ye cogo min, i y'a mɛn kɛrɛfɛmɔgɔ bɛ n'i dɛmɛ o ka sɔrɔ sokɔnɔmɔgɔ sɔnna, u ka sɔn, an yɛrɛ fɛnɛ ka sɔn, an fɛnɛ mɔgɔ minnu an kɛlen don k'an yɛrɛ sous-estimer, an bɛɛ lajɛlen ka sɔn, boli wagati de sera, an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma, degun b'an kan, degun bɛ se ka taa cogo min na.